b'an ka studio la kibaruya jumɛn bɛ aw fɛ kɛ samedi nata su fɛ inchallah ni ka dugu bɛ dimanche la samedi nata o bɛ bɛn le 5 février 2022 ma ala ka kɛ min le wa waati jumɛn ayiwa a bɛ kɛ école Mondon na an b'a passer 20h waati ni Ala subahanahu wa taala inchallah safo seli kɔfɛ école Mondon kɔnɔ a bɛ sɔrɔ Kumasi inchallah ni sera Kumasi n'i ko école Mondon a fila tɛ inchallah safo seli kɔfɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la ka ni di zikiri n'o ye ala kosuma kɛnɛ ye an bɛna zikiridala caman sɔrɔ nka zikiridala kɛrɛnkɛrɛnnen gulen tɔgɔ ɲɛnamaya ni aw ye o ye zikiridala jumɛn ye alhamdulillah o ye zikiridalaba ye min bɛ Mali kɔnɔ n'o b'a fɔ a ma ko Sofistar min kuma bɛ fɔ la min b'a lamɛnna sisan bɛɛ lajɛlen bɛna ye cɛ min don alakira ko dɔrɔn de b'a ka baara ye an tɛ taa yɔrɔ jan ni an nana se sigi kuncɛ tuma ma an bɛna Sofistar sɔrɔ ani ka da zikiridala caman kan nka ale de bɛna su ni ɲɛnamaya ni anw ye ale yɛrɛ wele kun de ye o ye ka bɔ Mali kɔnɔ a déplacé kun de ye o ye a mana fila la Abidjan kɔnɔ yan ni nin tɛ n'o t'a sɔrɔ man di inchallah alhamdulillah Sofi an bɛna se ale ma inchallah nka mawulidi a bɛna sigi don jumɛn ni di zikiri kɔfɛ ale bɛ kɛ le 13 février ni Ala subahanahu wa taala ka jɛn ye o fana bɛ bɛn dimanche de ma inchallah ale bɛ kɛ sɔgɔma ni ka taa kunjɛ 13h la walima midi inchallah ale bɛna bɛn kari don février kalo tile 13 san 2022 ale fana bɛ kɛ min ale fana bɛ kɛ école Mondon kelen in na école Mondon kelen na nka ale waati bɛ kɛ inchallah ale waati ye sɔgɔma an b'a daminɛ 8h an bɛ taa tila midi 30 bien 13 na inchallah 30 inchallah wajulukɛlaba welela a kɛnɛ kan naam an bɛna e yɛrɛ Sheikh Yunusa Sako Kadimu Rasul an bɛ n'i sɔrɔ i bɛna kuma alakira ka ɲɛnamaya kan sallallahu alaihi wasallam yala wajulukɛlaba welela o kɛnɛ nin kan wa alhamdulillah wajulukɛlabaw de welela parce que alakira ka mawludu don ala ka tɛ maa kelen ta ye marhaba an ye an ka sekuw wele ni ka bɔ Mali la ni bɛɛ b'a dɔn Sheikh Bayi Ɲas Moti ni Sheikh Mala Arabi denkɛ ye ale bɛna na kɛnɛ kan marhaba o fana kɔfɛ tuguni an ka sekuba ni min ye Burkina Faso la Yusuf Sako o denkɛ barakaman bɛ Sheikh Mutaka Sako ale fana bɛna k'a kɛnɛ kan ni Ala subahanahu wa taala ka jɛn o fana kɔfɛ tugun Layidu Sɛni ne yɛrɛ ye bi minɛ cɛ min bolo o denkɛ fana bɛ yan ani min ye Sheikh Sulemani Konate ale fana bɛna k'a kɛnɛ kan ni Ala subahanahu wa taala ka jɛn an bɛna ninnu hɔrɔnmamɔgɔw caman sɔrɔ wa a bɛna kɛ duwawuba kɛnɛ ye ni Ala ka jɛn inchallah ka tila ka silamɛw fana nafa ni hɛrɛmafɛnw caman ye o dabɔlen don ka ban an y'o bɛɛ lajɛlen préparation kɛ pour que silamɛ mun bɛ s'a kɛnɛ kan ala kɛra hɔrɔnma na fandanya ka ban laɲini dɔrɔn de ye inchallah ala k'an ka farandayaw ban ya rabbi an bɛ Sheikh Yunusa Sako lɔn n'o ye a den falimaya an b'a dɔn ko a kalifala an facɛ Dawuda Seri la ale bɛ Basamu a n'a ka délégation ba olu fana labɛnnen don ka yan sɔrɔ inchallah an bamuso ɲuman n'o ye Aja Korotumu Sako o bɛna kɛ a denba ye Aja Korotumu Sako ale ma yɛrɛ ni inchallah ale fana bɛ kɛnɛ kan inchallah o la zikiriw bɛna da wa an bɛna tila k'an ka zikiri star sɔrɔ o kɛnɛ kan zikiri star bɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan maa minnu m'a dɔn o bɛna dɔn zikirilaba min don a bɛna ala kɛra fasada ni ka seko fasada pour que mɔgɔw ala bɛ yafa ma cogo min inchallah bon an b'a da se aw ma zikiri star o b'an ka kɛnɛ kan yan zikiri star salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah i da se ka bɔ Mali la alhamdulillah wa an tun bɛ fɛ ka zikiri kan fila lamɛn i fɛ walasa k'an dusukun nege lawuli yanni k'a to ni di zikiri le 5 bɛ se inchallah ani ka kɔn mawulidi yɛrɛ don ɲɛ n'o ye le 13 février inchallah bisimila an bɛ ala fo k'ala barika da inchallah taala ka ɲini ala k'a ka kisi n'ama jira ala kira alama laban ɲina muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadu rasulullah muhammadu habiballah muhammadu rasulullah muhammadu habiballah muhammadu rasulullah muhammadu habiballah muhammadu rasulullah muhammadu habiballah sahibuli janatu ne kulela muhammadu la muhammadu habibullah sahibuli buraku ne sona ya rasulullah muhammadu habiballah sahibuli kausara ne bi babashirule ma muhammadu habiballah rasulullah muhammadu habiballah Sheikh Sofi Star alhamdulillah ni ye an nege lawulili ye bɛɛ k'i labɛn inchallah ni kalo in tile 5 n'o bɛ bɛn sibiri nata ma ka bɛn a safo seli kɔfɛ ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ école Mondon Kumasi ka ni di zikiri ɲɛnamaya ni ɲɔgɔn ye ni zikiridala caman ye
anga ma krekreni o yesu fi sta e kabo malila inshallah o kofe an betla kan labe ka le 13 février ko kono ka mawdudu ñenemaya ka damne sogoma ka taa bila inshallah siri fana ma here cama bena di a kɛnɛ kan wa mena tila ka an yɛrɛ ɲɛnamaya ni ala kira ka nusɔdiya sɔrɔ ye ka to yɔrɔ jan ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ka dani kan nɛgɛjurukanw be yan n'o ye 07 07 02 68 37 walima 05 55 57 77 85 n bɛ segin nimero nin ka teliya bolo ma 07 07 02 68 37 walima 05 55 57 77 85 ni tun ye fayda espèce ye aw balimacɛ shek akhiru zaman el malakuti ne ka an karamɔgɔcɛ shek yunusa sako hadimu rasul hadimu ɲas kunbɛn an ka karafejuru tigɛ o kɛla an balimacɛ abdurahman bagaɲa ani miss سيكونغو وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.